Marisi kalo tile 11 san 2023, o kɛra ɲɔgɔn dalajɛba ye sifin tɔnsoba min bɛ Maɲanbugu kɔnɔ, n'a bɛ wele ko Foyer des Jeunes. Nin ɲɛnajɛ in tɔgɔ dara Maɲanbugu jɛkulu tɔnba min bɛ musow tɔgɔ la, n'a bɛ wele ko Association des femmes pour le développement de Maɲanbugu village. Hali ni an ka jɛ ka nin jɛkulu tɔnba in ɲɛmaa lamɛn ni ale ye. An bɛ yan 8 mars hukumu de kɔnɔna la, Association des femmes pour le développement de Maɲanbugu. Musow ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ bunankun kan, Madame Magasuba, ale bɛ welekan lase Mali musow bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ ko du kelen denw, an ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ ko muso kelen denw, an ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ ko cɛ kelen denw. Ne b'o de f'u ɲɛna, barisa n'i y'a mɛn hɛrɛ bɛ nati, a ka sɔrɔ bɛn de bɛ dɛ. Ni bɛn tɛ, foyi tɛ se ka kɛ. Nin jɛkulu tɔnba min bɛ musow tɔgɔ la, n'a b'a wele ko Association des femmes pour le développement de Maɲanbugu village, ale ka laɲini ye min ye, a ɲɛmaa bɛna a da tu o la ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la. An ka jɛ ka a lamɛn. Association des femmes pour le développement de Maɲanbugu ye association ye min ka cɛsiri bɛ na bɛn musow ni denmisɛnninw dɛmɛli ma, ka se ka formation kɛ musow kunna min b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ ta sini. O y'an yɛrɛ ka hakilina ye. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana ye, ne ale ye nin donba kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ta k'a tɔgɔ da, k'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ taa muso kɔ. Kelenya, bɛn, lakana ani bɛn, olu si tɛ taa muso kɔ. O bunankun kan, ni jɛkulu tɔnba min bɛ yen, n'a bɛ wele Association des femmes pour le développement de Maɲanbugu village, ale ɲɛmaa yɛrɛ bɛ o sɛbɛntiya ka tila k'a jira n'a fɔ tun foyi tɛ taa bɛn kɔ, wa a bɛ welekan kɛrɛnkɛrɛn se diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ma. Welewelekan min bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, musow bɛɛ k'i cɛsiri, musow bɛɛ k'i cɛsiri. N'a fɔra ko émancipation des femmes, o tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ hakili bɛ taa fɛn kelen min na, o ye égalité de sexe de ye, alors que o dɔrɔn tɛ. La vie actuelle demande à ce que l'homme et la femme s'entraident. Cɛw ni muso, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, musow ka baara kɛ i n'a fɔ cɛw b'a kɛ cogo min na. O de ye welewelekan da bɛ ne bolo k'a ɲɛsin farafinna musow ani diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen ma, ani musow ka bɛn, an ka ɲɔgɔn minɛ. Walayi, ni musow ma bɛn, diɲɛ tɛ suma. Ni musow ma bɛn, jamana si tɛ suma. An ka exemple ta Gawo dɔrɔn na kɛ. Du o du kɔnɔ, ni musow ma bɛn, cɛw tɛ se ka bɛn. Ne bɛ min fɔ, musow ka ɲɔgɔn minɛ. Ni musow ye ɲɔgɔn minɛ, cɛw bɛ ɲɔgɔn minɛ, denw bɛ ɲɔgɔn minɛ, du bɛ kala. Awɔ, o welewele dakan de bɛ ne fɛ. Laɲiniba kun ye bɛn de, ani a bɛ welewelema kɛrɛnkɛrɛnnen da jɛkulu tɔn bɛɛ lajɛlen ma, ani baɲuman tɔn fɛn fɛn lajɛlen bɛ yen, u ka jɛ ka nin jɛkulu tɔn in jukɔrɔma dondon. Maɲanbugu dɔrɔn tɛ, commune 6 bɛɛ lajɛlen, toujours an bɛ bɛn de fɛ. Muso tɛ kɛlɛ fɛ koyi. An musow ko bɛn de, bɛn bɛ fan o fan. An ko an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na. An bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ de la, an bɛɛ lajɛlen mago bɛ dɛmɛ de la, u ka se ka na an dɛmɛ cogo min na. Ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn, ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma, bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ pour que musow bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. Awɔ.